ayi dɛ o don ko bugu fana ne yɛlɛ to yɛrɛ ayi ka sɔrɔ don na ne n'a fakɛ ye ɲɔgɔn ye o bɛ kan ka ɲini a ko bɛ ta ne koyi ni denmuso jɛ ne na ko fɔ waritigi o bien denmisɛnnin bon ni ne b'a sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la Angin n'a fakɛ tun y'a di ma a kun na se nin ma a ta ma kɛ dɔnni dɔngɔma ye a tɛ se ka taa ɲɛfɛ a tɛ se ka taa kɔfɛ bilen o b'a yɛrɛ o mago den bɛɛ salen don n'i y'a ye f'a hinɛ b'i minɛ cɛ ba ye donc ko e fana dɔ sɔrɔ sa dɔɔnin b'i kunna i t'a ci ka kɛ ne la yɛrɛ bi ko ne bila k'e ɲini bugufi in kɔnɔna na cɛ hadamadenya tɛ kɛ tan dɛ cɛ depuis waati jumɛn n bɛ k'i ɲini bugufi kɔnɔ yan et puis n bɛ k'i wele i ka téléphone na téléphone t'a la k'a passer cɛ est a fana bɛ se ka mɔgɔw dɔrɔn ka bin mɔgɔ ka ten e ma fɔ ma e bɛ ne wele waati min kɔnɔ na o y'a sɔrɔ ne taara ka n ka téléphone to et puis n ka mɔgɔw bɛ Ntamagan na n taara olu contrôler k'a lajɛ minnu bɛ yen e b'a dɔn Ntamafiye ko ka ca kana essayer k'i bɛna bin kan o fana na. an y'an yɛrɛ ta i ma ye damanda in diyara i ma ye bɔkɔrɔ diyara bɔkɔrɔ dugutigi a dugutigi fɔ n ye i ma ye damanda in diyara bɔkɔrɔ alima min fɔ n ye ali ka da tilannaw a damanda in diyara ali ka da aparɛma bɔkɔrɔ diyara a lajɛ ka ɲɛɲini d'accord faut pas te n'i ko ten cɛ mais a la i fɛn su in na i ka ko dɔ kɛ n sa cɛ i bɔra i ye warimuguba in sɔrɔ i y'a fɛ k'i dabiri o bɛɛ da la o tɛ bɛn dɛ o tɛ problème i b'a dɔn han n na ko to o fana ye ten quoi ne ko ale ka ko in ne ko e kunnafoniya dɔ mɛn a la de ya est ale ka ko tiɲɛ yɛrɛ la a kɛra ka dabalibanko de ye ne yɛrɛ bolo parce que ne n'a cɛ faamana trop depuis action de tɛmɛna ne n'a cɛ o ka jan quoi donc ne tɛ k'a ye quoi n bɛ ka miiri ko a bɛ palon la yɔrɔ ɲɛfɛ ɲamasunw sanfɛ etc k'a ka ko yɛrɛ bɛ minɛ ka tunu mɔgɔw la cogoya dɔ la ne ko ɲɛ ma daga dɛ mais min bɛ ka fɔ a la cɛ ɲuman tɛ dɛ cɛ mais ale fana cɛ ale ta kɛra labanko juguya ye dɛ ka nin saraba in sɔrɔ o de kama u ko ko muso sara tɛ laban na ka tila anw kana laban nin cogoya in na tan o de kama mɔgɔ kan k'i labanko jɔrɔ dɛ kosɛbɛ n'a kun fɔra ko nin ko yɛrɛ bɛna se ka kɛ cogoya min na cogoya dɔ la cɛ a kun bɛ bonya ne hakili ma ale ta in walahi n sigilen bɛ ka nin ko in kɔnɔ parce que waati dɔ kun b'a la a ye tɔɲɔni min da ne yɛrɛ kan ne yɛrɛ kelen kan su kun t'an fara tile kun t'an fara mais n'a labanna nin cogoya na tan mɔgɔ t'a fɔ ko a ka kan n'a yɛrɛ mais walahi a ka laɲini b'a la parce que laɲini dɔ bɛ na ni latigɛ dɔ ye quoi wa min yɛrɛ fana ne dabali ban cɛ mana mɔgɔ di si de ta ka fɔ ko ala k'a nɔgɔya min fana kibaruya taro fana t'a kun hali bi e ma dɔn nin kɛla baara ye ali n yɛrɛ ta in kamanagan bɛ n na koyi a ye min bolo bɛɛ bana ne yɛrɛ de sumayala nin ko in fɛ kojugu depuis la ne tun kan ka min ni ale yɛrɛ bɔ ɲɔgɔn kan mais kɔrɔan so amani so Ibe e kɛlɛ bɛ kuma na da kari kɔni Ibe i kɔrɔmuso ka ko tɛ ya ne ye min ni ale bila ɲɔgɔn kan ale de kan filɛ kɛ min ta k'a yɛrɛ d'a ma ka bugɔ k'a bolo bɛɛ bana e ma dɔn ni hakili ye mɔgɔ jɛ ko baara don n m'o kamanagan yɛrɛ la nin ye ta kɔrɔ nin kɛra baara dɛ est ce que min bɛ an tɛ nana an fɛ yan banabagatɔ ni mɔgɔ kɛnɛma k'a bila yɔrɔ kɛnɛ ma nɔgɔ dɛ n y'a dɔn dɛ n yɛrɛ nin ko in nimisaba de bɛ na walayi n'ala sɔnna ni dugu jɛra dɔrɔn n bɛ taa min nɔfɛ ka na o ka ɲi n'a nana o ka ɲi yɛrɛ de Ibe su ko la dɛ tɛ t'i da kɔrɔ n y'a mɛn i fana k'i tɛ da dɛ awɔ n bɛna don sisan damuda ko don awɔ tiɲɛ yɔrɔ sopelen don n yɛrɛ bɛna don sisan nin ye kɔrɔnafili ye dɔgɔmuso kelen da fila segin nin bɛ ne bɛ don fɔlɔ tɛ min kibaruya la dɛ n bɛ mɔgɔ min kibaruya la o ye Ladi parce que n y'o dɛsɛbagatɔ don o la walayi a don miiri janyana ne kojugu walayi fo ka hinɛ jigin dusukun na o kuma n b'a la ne taara sɔrɔ dangaden kelen bɛ ka kɔnɔ da la
kono falen ba bi labulu adalen be kere dafe sadi iba fo ko fato ko ne re girlala kan nege kana hakli yira ngona woro la ne so laga kimana bo ga dama mo ko fa gatla kan suru no mo fo mo ya bon tara suru tuga minati ay miri janya eside ni fama do alila fati do danvena ka walden tonya ka tala tun kebe sigi ala ta jito nono res emen la fadu fo be tingu war bad be la fadu la bi siga to akilna to di ka fatu iwaro mingira la ya faga na fulo be cheka do danga dindil ali billahi man ko fremine et puis mama da mari aku ko ka tan silenge amma so ngata silenge atura palu de la yoro nyofe cer la mbagar ko danu wasbe billahi ibaro danga dun talande nyogon ko billahi no kon me mi fi la e min kila mi etui d'accord iki se mi iko ke la inshallah esiga fo non tuwa ngate e ma fo ko aliba kunfe afala ma de do kun ta fu ga nyegi hake de do ya ga te fu o ise mi o ke la d'accord ni gote ni ala sonamo an ne ma ke la kamo ne ma ke la fa kamo ne ba ke din vala no ngate o ya nyana mai ali mo mudo yi ala budo yi d'accord santi tanga ta bulu me di Cimano e wa mana jado to ni gele mi ga la ka yiri fe o adaga jagada takas awa o go aya yere ta yi ma ye ta manda indiara ima ye bogoro diara bogoro dugu tigi fonye Indiara ima ye damanda indiara bogoro alimami fonye aliga da kilano adamanda indiara aliga da abarema bogoro diara ima ye bogoro diara dugu tigi muso amuso du fonye dogo muso unfa woluba nyuma fonye ne woluba mama muso nyuma fonye bogao aya yere da ima ye bogoro diara bogoro don sodu fonye la adungara le goro tamare na ga jide di magini wala ba o duna jaye koy ina da tun taro kuma ya na so to gina ni sanya ni bare to da wallahi jibo bi so ma jaye rare merci imina ala kono bara dum adum ga bonya koni ga spécial be ga wallahi ba ni ma spécial ke jigine watu jumai docteur yo fen finya na won awo docteur la fa na ka to manja tu sai ga ni kalu ni sai ga kalu jota ni semaine ko kondo kwa omi kalu ko to manja tu d'accord ya fi na tuwa mina biji ya bi to ne fe ko ta se ijigine mo ati paje tondo le jo adogo ya komo kama soro kunu jigi ya fu na iwi jide tuwa bela ko ko mana bola nga be ko mo le so me so mala so ya komo bi tu ati ya bi ya komo na poju kona Bayi saratinin na bolo ko bayi. Bayi sura kan jigare tanin raye. Bayi. Bayi. Bayi saratinin na bolo ko bayi. Bayi ala kin sara. Ibi fɛn fɛn ɲini ka ɲɛnamaya kɔnɔ ala ka nɔgɔya i ye. Wala e sara tɛ ne bolo e sara bɛ ala de bolo ala b'i sara. Ala k'i sara i ŋani ala. ma dun gara cogo di mais ali ye bɔgɔ fo k'e bana nin cogo in na tan
Tangara Ali mane boku aw yɛrɛ de ne muna aw bɛ se ka taa Ali barabaatɔ minɛ cogo kana bila ne kan depuis a yɔrɔ la m'a fɔ aw ye mi wagati min na n'a ye Ali minɛ karamɔgɔkɛ min ye Ali an dɛmɛ kɛ furakɛ Ali la an hakili la ko nin ye a ko nɔgɔyalen dɔɔni o kama de ne t'a la e ni Ali bila ɲɔgɔn kan o ma dabɔ nin kama nin ko banna koyi ne kɔ bɛ banaden filɛ ne siri cogo min na suro Ala dɔrɔn de b'a dɔn ne mana filala koyi ne to tɛ so kɔnɔ yen bilen dɛ Ali yɛrɛ tɛ yen ka ban ne yɛrɛ naden yan nɔ ne tɛ taa yen tuguni dɛ depuis ne furu ye Ali ma ne yɛrɛ ka furu jari dangɛli kalo damadamani sinon Ali ye ko bɛɛ da ne kan mais ne m'o bɛɛ fɔ aw ye o komi a yɛrɛ ko kɛra tan sisan ne yɛrɛ lafiyara a bɛ cogo min na kɛ ne ninkun lafiyara quoi parce que tɔɔrɔ min dara ne kan ne yɛrɛ de b'o dɔn mais komi a kɛra ta ka ban a nɔgɔyara ne yɛrɛ denmisɛnnin ma don ye duma ye min ni tun t'a si kɛ laɲini ye n'a min ye ko a kɛla tan i bɛ to du kɔnɔ yan fɔlɔ e cɛ de don an bɛ ɲɛɲini bana ko ninnu na fɔlɔ i y'a faamuya ayiwa a ye ɲɛɲini k'a ko ma ne yɛrɛ kɔni ma foyi faamu Ali ka ni banako la telegram bilen fɛ ka wuli ten ko dɔ ma Ali ɲɛɲini ou bien k'a bon kɔni nin dabilenba ye ne la dɛ Tangara i ye tiɲɛ fɔ mais i b'a dɔn Ali fana tun jamalen don wagati la a tɛ mɔgɔkɔrɔba bonya a t'a kɔrɔnfila bonya ayiwa i ko ten an bɛ ɲɛɲini a ko la Tangara kɛ a bɛ nin ɲɛɲini de i bɛ mɔgɔ mɔgɔ dɔn an ka wuli ka s'o ma k'Ali bɔ fade sagoya la tan to o ye tiɲɛ sinon a ma nɔgɔn dɛ o ye tiɲɛ nka i bɛ to yan fɔlɔ i ka bugu kɔrɔ in i bɛ to o kɔnɔ yan yani ɲɛ ka sɔrɔ a ko la i fana b'i seko k'a la i y'a mɛn n'Ala sɔnna la ini dah ya no iki ko sebenarnya bye bye udah SB ça va bien comment ça basi bye bye ouais kan mami basi che yere be lezi kona ne wallahi ne tan uno yere che ni yere jama do bi ane ni grand sere o be ni petit sere na jare be bi ba chini mala to mina ne ta grand sere no ni ladi lawa la jume ba vie de muso ba vie wala ba to mare uri mina lig me ñoo fa o de fiane ya uri et là ça va va kan meme pas fuiti e be do non et se kan do ta mais be luga kon do me luga doge mu ye luga yi ne de luga terge kuma chama akumiga kuma fonyana e de ma luga jamfa kana damandala ko SOS ake Ala kama ikaki fani baka mekaki ka jana pie kama ikaki bokolo kama ikane la to ne kan lafia ni luga ko kuma yi luga kuma to gomna selenye kona o kuma be maya Ala kama la o mana ge chugo siga fo be fembe ba luga ko min ge folo o ko kunundi o te bi mais esige ba kalama ka fo ko luga e kaso ge folo ko kaso wa walenti foi kalama wala anyu mambora kon la ni mogo mi e kuma to go o ba don ka fo ke dusu bla haklinya sino ali ni yoro ina luga kanu be dusu kuna alhamdulillah abora kasula wa changira esi ti dato anola nere la fleto gomna taw ani ne ni luga la luga benefe la mana ke chugu ayi kile fla ke no fe me yala esi luga be ga kono ma yakun kala mafula akaiti ay to gani kuma na tsa labe rom na siza abene ga yamara ko ti fe toro foi ga solo mi fa ga to tranquille de la pour ta fuka jigira ko luga ko kuma fa aya bla ko sendere ge fana gotia ok problem dala meo aga fato genge tinya me ko timsenu ba no fe ka wo chala aliwa alike alibi nya me ko timsenu go no an no fe ka wo chala
ko jon Ali wa Ali bai o tuma tɛ Ali ka fago kalama Allah akbar ka fauli Ali la alhamdulillah la bil alamin ala te sunoko imado Ali ne la toro kane la nyani oui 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 la gara chori la jo muso ko bote muso wati Tango fere bagu adamanda ula Fenjugu fere bagu adamanda ula Kije lare